Baya o kɔrɔ ye di an ka Mande forobakan na. An bɛna o de walawala aw ye bi walasa a ka se ka faamu. Kɔnɔnkisɛ sirilen juru la, musow bɛ o min siri u cɛ la. N'i y'a la kɔlɔsi, caman ka faamuya bɛ taa n'a fɔra ko baya, caman ka faamuya bɛ taga o de kan. O la i tulo ma jɔ nin na walasa ka a faamu. An fɛ yan kɔrɔma, ni muso sera furu ma, o la kɔnɔnkisɛ in de bɛ siri a cɛ la k'a yira k'a fɔ ko a sera furu ma, a sera baya ma, a sera den sɔrɔ ma. O de tɔgɔ nana wele. Komi ale tɔgɔma sire, n'ale yira muso min cɛ ma, a b'a yira k'a fɔ ko o sera dentigiya ma, o sera furu ma, o sera denw tigiya ma n'o ye baya ye. O de la mɔgɔw bɛ ka kɔnɔnkisɛ in yɛrɛ wele ko baya. O la kan na a bɛ se ka kɛ kɔnɔnkisɛ in tɔgɔ ye, nka a kɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ o de ye muso selen ye dentigiya ma, n'o ye a sera furu ma. O de bɛ wele an ka Mande forobakan na ko baya, a sera baya ma. O la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen. Ni an ka jajuru in diyar'i ye, i b'a la jɛnsɛn walasa mɔgɔ caman bɛ se ka bɔ fili la cogo min na.